Ambalmao anula Mohamed Touré ka bo studio Warana kono via soba kono Washington DC negenye tani saba obe ano Washington anga bi kunafuni kumaba obina talike nunu de kan Amerique jamanatigi koro Donald Trump ka jalaki boli amena hakili jagabola fana ke ni Mustafa Jabiye ka bo Texas awa o wale kelenka Kamala Harris no e jamanatigi dankan o katama farafina gunka ka fara dama bo o barado tabolo o laɲini o jati ɲini be cogo min na Mali la ye boloma dɛmɛ o tilali sungalo la Bamako sigida kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna a kafo naaninan na kerecɛnw ka dinɛ u ka sungalo ani muso ŋana kɛnɛ kan an bɛna kuma Femme Africa Performance kan ka fara farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chawa Tarawele bolo olu de bɛna kɛ bi an ka kumabaw ye k'a lasaw ma. Amerique jamanatigi kɔrɔ n'o ye Donald Trump ye ale jalakilen do Manhattan kiritigi kuluba fɛ n'o ye juré tariku jate bɔn kɛra san caman sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yɛrɛ kan a n'a ka politigiko ni jagokow kan ani o wale cuni ayiwa o bɛ se ka ɲɛsi a ka cɛsiriw ma walasa ka fangabanda minɛ ko kura la san wɛrɛ nata la VOA Banbara kunnafoni lasela Kayɛ Tarawele ale b'a kunnafoni walawala ye an k'a lamɛn. Ɲangili waleya nunu ma perepere tigɛ kosɛbɛ jumadon na sabula ɲangili kun yɛrɛ dabirilen tora nga a ma sɔrɔla min fɛ o ye de k'a fɔ ko a ye nafolokun sara a ka jamanakuntigiya ɲiniw yɛrɛ kofɔliw sen fɛ ne a bɛ wele nazarakan na ko campagne san 2016 waati la musolamɔgɔ ye yaasa a ka a datugu kanubagaya cɛ ni musoya siraw kan min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛla la kiri ɲɛmɔgɔw ye a yira k'a fɔ ko u bɛ ka baara kɛ ka Trump ka labilaliw ɲɛɲini min bɛna sɔn ka waleya dɔgɔkun nata daminɛw la uma a sɛbɛntiya k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka laɲini kɔni kɛ kasoladenw ninnu na a mana kɛ ɲangilifɛn ye min tɛna Trump bali a ka i ka labɔ cɛboya nɔfɛ nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye nin ɲangilifasɔ ninnu bɛ taa ka ɲɛsin Ameriki jamanakuntigi kɔrɔ ma a waleya bɛna kɛ sababu ye ka nagakɔrɔ procureur ka cakɛdaw da don Ameriki jamanakuntigi jɔyɔrɔ ɲiniw na ne ka siraw dayɛlɛ nin dugu in kɔnɔna na jamanatigi kuntigi kɔrɔ ye dugu min kanu k'a kɛ a sigiyɔrɔ ye nin ye a san caman ye Trump furadama ma sɔn ka jɔ jalakili ninnu kɔrɔ a ye kofɔli kɛ sɛgɛsɛgɛli kɛcogoya taabolo ninnu kan ne ka tila ka a jalakilikan ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ politiki kɛlɛtigɛw dɔrɔn de ye a tilala k'a fara kan k'a fɔ ko a ni sira ninnu bɛna dan belebele de kari demokratiw ka jamana mara ɲini jɔyɔrɔ sira ninnu na san 2024 nataw la halisa o nasira kelen fɛ n'o ye jamanatigi kɔrɔ Trump ka jalaki boli kan VOA Banbara kunnafoni dila Modibo Dambele ale ni hakijigalabɔ Mustafa Jabi ka bɔ Texas olu ye kuma falen kɛ nin wale in a politiki kɔrɔ a n'a gɛlɛya kan an k'u lamɛn. Jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Donald Trump ye ale kun sen bɛ ko caman na mais Ameriki sariya a kun tɛ se ka jamanakuntigi to fanga la k'a fɔ k'a bɛ minɛ k'a bɔ a ka baara la ko k'a don kaso la donc o kama u kun tɛ se ka maga a la mais mun ye nin ko in yɛrɛ latigɛ bi ka se k'a kɛ kɛrɛkɛ ka bi a kan a ka organisation n'o ye Trump organisation ye o de la sɔrɔla u ɲangi k'u sɔrɔla impôt yuruguyurugu la n'i ye fanga kɛ Ameriki a bɛ dawɛlɛ yɛrɛ tuguni ka a ɲɛsi ka fanga yɛrɛ ɲini cogo ma parce que Ameriki sariya ta cogo ye mun ye n'i yɛra yuruguyurugu la ko kelen na se a bɛ se ka k'i baara ye donc a tɛmɛ sira bɛɛ ye mun ye sisan o de nana don ni u b'a fɔ mun ma a ka présidentielle campagne a ye wariw di cogoya minnu na olu bɛɛ bɛ sɛgɛsɛgɛ parce que sariya b'o dayɛlɛ yan n'i ko k'i bɛ taga jamana sariyaba nɔfɛ ko ka ko ɲɛmɔgɔ ye n'o ye président ye i ye ko kɛ o bɛ se ka ɲɛɲini nɔfɛ i ka san tɛmɛnenw mais mun b'a to a tɛ se ka kɛ k'a tɛ ye ko politiki b'a la o kun ye k'a to de fɔlɔ f'a ka minɛ sira dɔ fɛ fɔlɔ n'u b'a fɔ ma président o de nana ni a ka nin fɛn ye bi n'u ye kɛrɛkɛ dayɛlɛ a kama nin waleya in talen mun ye bɛrɛbɛrɛ tɔnba fila ye démocrates ani républicains ka sɛgɛsɛgɛli la olu yɛrɛ u ye mun de fɔ nin ko in na démocrates a kɛra ma nisɔndiya ye parce que olu ko justice ka kɛ Trump ko la mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la républicains y'a mun jateminɛ olu ko nin ye
politiki de ka se ka u ka candidat ka lagosi u ka président kɔrɔ k'a tɔgɔ la tiɲɛ mais ne yɛrɛ ka jateminɛ na gɛlɛya do bi kosɛbɛ ka ɲɛsin républicain parti ma mais en même temps nɔgɔya do fɛnɛ ka ɲɛsin u ma sira dɔw fɛ parce que dɔw fɛnɛ bɛ u tɛna se ka candidat sɔrɔ Donald Trump la cogo si la ne ni nɔgɔ in binna kan ni a bɛna se ka na yɛlɛma ni kɔlɔlɔ jumɛn don Ameriki politiki yɛrɛ boli cogoya kan ni wagati min na jamana ɲɛmɔgɔya boli bɛna daminɛ sɔɔni san 2024 a bɛna ni kɔlɔlɔ caman ye parce que n'i y'a jateminɛ élection tɛmɛnen Trump nɔfɛ mɔgɔ kun ka ca kosɛbɛ donc n'a fɔra bi ko wuli kɛlen n'o ka jɔ a nɔfɛ a dun bɛ fɛ ka taa fanga ɲini na tuguni donc a bɛna ni gɛlɛya caman ye politiki kɔnɔ bi tuguni violence bɔra a la ka tɛmɛ cogoya min na an bɛ siran ala ka n'o ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ bilen a bɛna gɛlɛya caman don Amérique politiki la mais a bɛ fɛn dɔ fɛnɛ bila n'o ye président ye ne mɔgɔ y'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ siɲɛ wɛrɛ yafa tɛna kɛ o tigi fɛnɛ ma i kɛra parti o parti la duniya jamana o kɛrɛnkɛrɛnla farafinna jamana ɲɛmɔgɔ u kan ka kalan ni faamuyali jumɛn sɔrɔ nin na nin exemple in ɲɔgɔnna bɔra Afrique fɔlɔ de n'i ye Jacob Zuma jateminɛ o fɛnɛ nɔ minɛna a wulilen ka bɔ fanga la kaso bon Amérique y'a yira bi tuguni k'a fɔ toujours démocratie de b'olu fɛ yen nɔ bon nin bɛ mun yira an ka seleke naani tɔw de kan k'a dɔn k'a fɔ n'i ko démocratie mɔgɔ si man ka bila sariya sanfɛ ni nɔgɔ yera hali baarakɛcogo la ka sɔrɔ i sigira jamana sariya bolo sanfɛla la ka tɛmɛ i kan ka minɛ k'i ɲangi comme jamanaden tɔw bɛɛ ni o bɛ kɛ exemple ye an kan o exemple in ta k'a ye k'a fɔ n'an ko démocratie de donc mɔgɔ si man ka sariya sɔsɔ k'i sigi k'e tɛ se ka minɛ ko parce que i ye jamanatigi ye ka kɔrɔ ayiwa nin tun ye hakili jagabɔla Mustafa Jaabi ye ka bɔ Texas VOA Bambara kunnafonidila Modibo Dambele ka ɲininkaliw la an ka foli b'u ye sisan an bɛ taa farafinna gun kan ni tile damadɔ la ayiwa jamanatigi dankan n'o ye Kamala Harris ye taama boloda farafinna gun kan a bɔlen Ghana ani Tanzanie a sera bi Zambi jamana na VOA Bambara fasiribaga Kayatu Traore ale b'a kunnafoni walawala an ka lamɛn Pekin fanga belebeleba yira nin taama kun filanan ani a sabanan Tanzanie ani Zambi jamana kan Kamala Harris sera yɔrɔ minnu na jumadon na Harris ma ba dun géopolitiki fadenyaw la ne a lakodɔnni ye k'a fɔ ko waati janba tɛ Washington bolo k'a ka fanga jira an bɛ don min na i ko bi président Biden ka foroba fanga haminen don ni dɔ farali ye don o don ni barika ye farafinna jamanaw ka cɛrɛntɛliw ye ka bila Chine jamana ka bolo kan kunnafoni sɛnsɛ kɛnɛ sigilen kan ni Zambi jamanakuntigi Hakainde Hichilema ye jumadon na Kamala Harris seginna a ka welew kan ka ɲɛsin jurumanitigiw bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni Zambi jamana zuru dɔgɔyaliw ye nin taabolo nin ɲɛsinen don Chine jamana ma nka a ye perepere-latigɛli kɛ k'a yira k'a fɔ ko ale ka yeli Zambi jamana kan bi ni Chine tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen ayiwa kunnafoni b'a yira k'a fɔ ko bi sɔgɔmada na dankari bolodara farabana Bamako dugu daga fɛ bolimafɛn siraba da la ye ayiwa a yirala k'a fɔ ko tiɲɛni caman kɛra a yɔrɔ la VOA Bambara lasigiden ka bɔ Kati Lamisa Sangare ale b'a ɲɛfɔ an na an k'a lamɛn su tɛmɛlen de dugukila fɛ bingali in kɛra péage min filɛ farabana yen kan seere jɔnjɔn dɔw ka lakale la anw ye ko a bingali in sen fɛ mɔgɔ si ni ma to a la lakanabaga minnu bɛ yen olu fara péage yɛrɛ baarakɛla siwiriw kan ko ala barika la u si ni ma to a ko la o b'a jiran k'a fɔ a ko siran bonyara ni a masiba ye bolominan tiɲɛ kɔni seere dɔw ye o lakale anw ye misalila ko mɔbili dɔw tun bɛ yen halisa seere kelen ninnu ka fɔ la ko lakanabagaw ni péage baarakɛla minnu tun bɛ baara la surɔ ko olu ka mɔbili dɔw de jɛnina nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye kɔsa in na yɛrɛ ni ɲɔgɔn bingali sen fɛ bolifɛn jɛnin ka ye a ko la tan a laban tun kɛra Diyonba Larawe daga ta ye o fana tun na lakanabaga dɔw tun ka bolifɛn jɛnina nka mɔgɔ ni ma to o fana la polisi 2 kɔni tun banala o sen fɛ farabana sira in dɔnnen tɛ ni bingalibaw ye ka tɛmɛ fɔ n'a tun kɛra bingali min tun delila ka kɛ MINUSMA kɔnɔ Laginɛ ka surasi dɔw sotagatɔ kan nin min kɛra surɔ fana mɔgɔ caman b'a bilala wari ɲini bingali de hukumu kɔnɔ bawo péage la bɛɛ b'a dɔn ko nafolo kafo yɔrɔ don
mobilitigiw bɛ taa ni segin min kɛ o nafolo min bɛ mara in kuma caman bingalikɛlaw bɛ to ka taa bin péage dɔw kan o nɔfɛ misali la sanangɔrɔba péage fana delila ka gosi ka tɛmɛ ani yɔrɔ wɛrɛw surɔta in kɔni seere minnu ɲɛ seereya la a ko ma olu ko tasuma jɛninko in de yanga bonyana kosɛbɛ lamisa sangare kati VOA Bamara. Duniya kelen tɔn o ka sɛgɛsɛgɛla yɛrɛma hɔrɔnyalen dɔ Mali kɔnɔ n'o ye Aliyu Tine ye o ye kunnafoni kura bɔ adamadenw ka jɔsɛriya batobaliya tiɲɛni nɔ a n'a tɔɲɔ kan minnu kɛra Mali kɔnɔ. VOA Bambara kunnafoni dila Modibo Dambele ale b'a kunnafoni lakala an ka lamɛn. Kani sɛbɛn fura kura in kɔnɔna la Aliyu Tine ko faso jama mɔgɔ 1,200 ani 70 o de fagara san 2022 ko o bɛ komi faso jama mɔgɔ fagara cayara ni siɲɛ 2 ye ka tɛmɛ san 2021 kan ko mun ye adamadenya hakɛw ye Mali kɔnɔna la ko o ye kamanagan ko ye duniya seleke 4 jamanaw ka keleya tɔnba ONU. With almost half of all terrorism-related deaths globally occurring in sub-Saharan Africa, the region has emerged as the new global epicenter of violent extremist activity. Ale ka jateminɛlikɛla ni o ye Aliyu Tine ka kuma la ni a ka kɔlɔsili la. Senegal jamanaden Aliyu Tine a ye weleweleda kɛ Mali jamana ani duniya jamanaw ye ko ka hakili jagabɔ kɛ jaabili mun bɛna kɛ gɛlɛya mun bɛ ni wagatinin na ni a bɛ Mali kɔnɔna la. Dɔgɔkun tɛmɛnen duniya seleke 4 ONU ale ka sɛbɛnfura dɔ tun ye Mali saridasolakaw ani marifatigi jɛkulu k'u jalaki k'a fɔ k'u ye ninjuguya kɛ ko ka ɲɛsin faso jama mɔgɔ dɔw ma. Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye sigasigali bi duniya seleke 4 ale ka nin kumakan ninnu kan u kɛlen k'a fɔ ko mɔgɔ hakɛ mun fagara Mali kɔnɔ ko o cayara ka tɛmɛ 254 kan san 2022 kɔnɔna la. ONU ni dankarili ninnu da Mali kunna ani a terilaka dɔw. Ayiwa an ka kunnafoni wɛrɛ farafina gun ani duniya fan wɛrɛw fɛ. Uganda o ka sɔrɔsi fɔlɔ minnu bɔra farafina kɔrɔyanfan marabolo fangaw la n'u ka baara ye ka M23 murutilen boli kɔlɔsi olu sera Congo kɔrɔyanfan fɛ jumadon Bunagana o dangan fɛ min minɛna kabini juin kalo la tɛmɛnen na murutilen fɛ an ye min kalan sɔrɔsiw fɛ ani ka bɔ serew la o kɛlɛ bolo ni a bɛ fara EAC kan n'o ye farafina kɔrɔyanfan jamanaw ka jɛkulu kɛlɛcɛ kan ka minnu tun bɛ Kivu woroduguyanfan o mara la ka ban Sudan Sahelifan kɛlɛbolo dɔ fana labɛnna nga a ma se fɔlɔ RDC kɔnɔna na. Kenya a yirala k'a fɔ ko polisiw dɔ sara jumadon o jogunnen kɔsɔ a ye minnu sɔrɔ Kenya jamana fanga ɲininaw ka lajɛ dɔ senfɛ min kɛra ɲɔgɔn ye la minnu kɛra mɔgɔw ni polisiw cɛ polisiw y'o fɔ jumadon kɛlɛcɛw ka kɛlɛcɛ kɔrɔ n'o ye Raila Odinga ye wele bila ka dɔgɔkun 2 kɛ fanga kɛlɛ la tɛnɛn o tɛnɛn o ni lamisadon na jamanatigi William Ruto jalaki ko a ye avril kalo jamanatigi o kalataw suɲɛ k'a fɔ ko a ma se ka seriyatigɛ la nga a tɛ se ka fana ka sɔngɔ jigin bali polisiw ye o jamalajɛw bali an bɛ taa sisan ka segin na Ameriki la n'a yirala k'a fɔ ko Joe Biden ale y'a ɲini Moscow fɛ jumadon a ka Ameriki kunnafonidila dɔ bila min minɛna Irisi jamana na n'a ka baara da o ye Wall Street Journal o bɛ ka wele bila Irisi jamana lasigiden ni kunnafonidila gɛng minnu sigilen bɛ yan Ameriki jamana kɔnɔ a to a ka taa Ameriki jamanatigi y'a lase Irisi jamana fanga kama kunnafonidila ɲɛkɔrɔ minnu tun b'a ɲini White House la a ka foroba jaabi fɔlɔ ye nin ko nin kan Evan Gershkovich n'o ye Irisikan fɔla kunnafonidila ye n'a si bɛ san 31 na n'a lakɔnɔnen don a ka baara kɛcogo dafalen na o minɛna Yekaterinburg Ural mara la ka sababu kɛ a tun bɛ siga la ko a ye sɛgɛsɛgɛliw boloda o jamana kɔnɔ.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa halisa aw bɛ Malikura jɛmukan de kan an bɛ sɔrɔ Bamakɔ n'a lamini fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Nioro du Sahel an bɛ sɔrɔ radio Emergency ka 99 o ni tomi 6 kan Bugunika an bɛ sɔrɔ radio Kumase la fiɲɛ turukala 92 Mopti radio Orona na 93 o ni tomi 2 kan Tumbutuka an bɛ sɔrɔ 90 o ni tomi 3 kan Gawoka an bɛ sɔrɔ 106 o ni tomi 1 kan Sisan an bɛ sɔrɔ fana Abidjan Côte d'Ivoire faba kɔnɔ 99 la ka fara Wagadugu kan Burkina Faso faba 4 o ni tomi 2 kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔsira fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o an ka Facebook page VOA Bambara. Ayiwa sisan an bɛ segin ka na an ka VOA soba nin kɔnɔ n'o ye studio 6 ka kɛɲɛ ni damabɔ o sariya taabolo lahalalaw jateminɛ kan a yirala k'a fɔ ko Mali kunnafoni bɛ ka jira ko komagɛlɛya sɛbɛ dɔ dira jamanatigi ma. O hukumu kɔnɔna na politiki maa dɔw y'u fɛla di damabɔ sɛbɛn jateminɛ nin kan. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamakɔ Mohamed Danyogo ale n'a dɔ kumana an ka jɛ k'u lamɛn. Walasa ka Mali dugu jukɔrɔ nafoloko kɛrɛnkɛrɛnyala sanuko k'o lahalaw dɔn cɛmancɛ fanga ɲama n'o ye Asimi Goita ye ale kɔni ye maaw bila ka o ko ɲɛɲini o ɲɛɲini jaabiw olu bɔlen kɔ mun ye parti PAIS ye o ɲama Abubakar Bokom olu kɔni ye sɛbɛnfura bɔ sɛbɛnfura kɔnɔna u y'a yira k'a fɔ olu gannen do u kamana na sabula baara kɛra kɛcogoya dɔ la olu ma mun faamu Abubakar Bokom bi ni audit nana kɛ k'a kɛ ministre fɛ mun ye ministre des finances ye donc o ya an hakili kileku dɔɔni parce que an hakili la ministère des mines a bo o de ka yamaruya kɔnɔ donc fɛn mun ye audit ye n'a kan ka kɛ sanuko ta fanfɛla ani dugukolo jukɔrɔ nafolo ta fanfɛla la a ka kan a ka kɛ o ministre ka yamaruya kɔnɔ baara in kɔnɔ majɛ dɔw b'a la donc an kun bɛ fɛ ka hakili jakabɔ kɛ pour que o majɛ ninnu olu bɛ se ka ladilan cogo jumɛn na wasani bi cɛ mun kɔni ye kulu ye mun tɔgɔ ko jogo ani maya ale kɔnɔna la cakɛda bɛ yen n'o ye centre sɛnɛ olu ye caman kɛ mun kɔni ye dugu jukɔrɔ nafolo ko ye ka o sɛgɛsɛgɛ fo ka o ɲɛdɔn o ka kan bi parti PAIS maaw ka fɔla o kow o dɔnniyaw olu ni ninnu ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka Mali sanuko ka a si dɔn Bubakar Bokom mais an ye laseli dɔ kɛ mun b'a yira k'a fɔ an bɛ fɛ ka ɲɛbila kɛ k'a yira jamana ɲɛma la k'a fɔ yanni ni wagati ka se maa camanw de hakili jakabɔ kɛ sanuko ani dugukolo jukɔrɔ nafolo taabolo na a kisaw la walasa centre sɛnɛ yɛrɛ o kɔnɔna la mun ye Fuseni Mariko ye n'ale bɛ ca kɛ yen ale kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi a ka kan ni sɛbɛnkofɔnen sani ale ka kɛ lawaleyalifɛn ye a ka yira maliden bɛɛ la a kɔnɔko ka se ka lakodɔn cogo min na mɔgɔw k'u hakilinata di ani mɔgɔw ka dɔn mun b'a kɔnɔ i n'a fɔ mun kɔni y'an ka sariya sunba ye n'o ye constitution ye o baaraw bɛ ka kɛ cogo min na Fuseni Mariko gafe mun ni o y'u ka rapport ye donc pour que maliyɛnw bɛɛ ko o kɔnɔko dɔn donc sisan an b'a ɲini président fɛ donc kɛrɛnkɛrɛnyala région minnu na ni sanu bɛ bɔ yen commune minnu na ni sanu bɛ bɔ yen donc u ka rapport ninnu ka se ka lase o yɔrɔ commune o administration mɔgɔw ma donc ni mɔgɔ tɛ u bolo mun bɛ se ka a kɔnɔ kuma dɔnniya lase jamana kɔnɔdenw ma an ka todunkanw na donc u ka mɔgɔ minnu y'a baara kɛ u bɛ se ka olu bila ka taa fana donc u ka taa kɔnɔko ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna an b'a yira k'a fɔ bi Mali kɔni jɔyɔrɔ sabanan de b'ale bolo mun ye dugu jukɔrɔ ko ye kɛrɛnkɛrɛnyala sanuko ye farafinna jamana kan Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ Samiya tɛmɛnen EDM n'o ye Mali fanga baarada dɔ ye y'a jira ko dɔ farala a ka kuran bɔli seko kan ni megawati 180 ye san kelen kɔnɔna na o kɛra baara siratigɛ dɔ sababu la walasa ka kuran machine 48 sɔrɔ minnu tun bɛna sigi Kati Kalabankura Darsalam Bamako ani Sikaso nga o mara ninnu sigibaga ani jamana kɔnɔna dɛmɛbaliw bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ kuran tigɛ cogo la waati tɛmɛnen na nin sunkalo la funteni ni jiko gɛlɛya kɔrɔ ko bɛ cogo jumɛn aw ka sigidaw la aw fɛla ye jumɛn minnu b'a fɛ k'u da don an ka nin jɛmukan kɛrɛnkɛrɛn na sibiridon avril kalo o tile fɔlɔ la a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa nin kana fɔ kɔ dɛ
ayiwa sisan an bɛ taa Bamako kɛrɛnkɛrɛnna kafo naaninan na n'o ye commune 4 ye n'a yɛrɛla k'a fɔ ko denmisɛnnin sifin jɛkulu olu bɛ ka dɛmɛ don ayiwa ka suman o ni ji min ta tilali nɔgɔya a sigibagaw ma Bamako. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako Mokhtar Bari ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Sungalo donnen no ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye. Mali la sifin jɛkulu min bi wele ko skutu olu y'a faamu ka suntigɛ labɛn siradaw la. Sauti Keita ale ye nin sifinw skutu ɲɛmɔgɔ ye place 4 na Bamako commune 4 la. Mouvement Scoutirero n'o ye denmisɛnnin jɛkulu ye. Jɛkulu mun bɛ denmisɛnninw ka éducation kama ka an denmisɛnninw éduquer pour que an bɛ se ka kɛ sini ma sinikɛnɛ ma an bɛ se ka kɛ sini maakɔrɔ ɲuman ye tugun. Donc mouvement Scouti nana o de kama. Scouti bɛ yen nɔ depuis 1907 mais Mali kɔnɔ yan nɔ a ma lakodɔn yan de kosɛbɛ. Donc an ka cɛsiri de ka Scouti Maliyɛnw bɛɛ bɛ se ka Scouti lakodɔn cogo min na. Nin sifin ninnu y'a yira ko ka wulikajɔ ye ka se ka sirabada kasaraw bali sunkalo wagati. Aminata Konate ale y'o dɔ ye. An b'an organiser kangalba bɛ taa wuli mun fɛ an b'a ta an bɛ na n'a ye yan nɔ an b'a fɛn bɛɛ kɛ place de la Kane kɔnɔ yan nɔ ka tila gitɔrɔndaw la. Tɛmɛsennamɔgɔw dɔ n'olu jɛra ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka seli n'o dɔ ye Mohamed Diallo ye. Vraiment ni diyara an yɛrɛ de vraiment ni fɛn sugu kɔni a ka ɲi jamana kɔnɔ quoi surtout an bɛ jamana mun na bɛɛ bɛ waati nin cogoya dɔn quoi a diyara an yɛrɛ de vraiment an b'u fo Ala k'u sara Ala ka nin ko caya quoi Ala k'a kɛ san o san u ka ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ quoi. Nin sifin ninnu bi misali yera Malikura ko la. Ramata ɲɛfɔ ale ka nisɔndiyalen lo a n'a tɔɲɔgɔnw ka fara ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ. Bon nin bɛ se k'a permettre an bɛ se ka baara k'an yɛrɛ ye ka kɛ n yɛrɛ ye baara k'an yɛrɛ ye tiɲɛ yɛrɛ la nafaba de b'a la. Denmisɛnninya tɛ se ka mɔgɔ tiɲɛ an y'a laɲini ka se ka nin organisation in sigi pour que denmisɛnninw fana ka se ka dɔ k'u yɛrɛ k'a yir'u la k'a fɔ ko nafa b'u fana la. Nin wulikajɔ ninnu sunkalo fɛ o bi ye Bamako commune 5 tɔ bɛɛ lajɛlen na. Mokhtar Bari VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Alhamdulillahi rabbil alamin. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa an ka bi muso ŋana kɛnɛ kan an bɛna kuma musojɛkulu dɔ kan n'o ye Femme Africa Performante ye. Amérique farafina musow ka jamana kɔkan jɛkulu ye Washington DC n'a laɲini u n'u ka cidenya baara ye ka farafina bosɔn musow kanw fara ɲɔgɔn kan kan minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw la tariku ni sɔrɔko dan kɛrɛnkɛrɛnnenw jɔli la Amérique Caraïbe ani farafina cɛ ji surun o jɛɲɔgɔnya kura fɛ seko ni dɔnko sabatili sugudaw wariko laɲini ani diɲɛ jɛɲɔgɔnya VOA Bambara kunnafonidila Kaya Tarawele n'ale tɔnden dɔ baro la an ka jɔ k'u lamɛn.
anga bi muso ka kɛnɛ kan an bɛna an ka mars kalo n'o ye musow ka tasibila kalo kɛrɛnkɛrɛnnen ye kun cɛ ni femme africa performante n'olu ye farafina tungaladen musow minnu sigilen don l'Amérique jamana kan yan nɔ ka fɛɛrɛ kɛnɛba n'u kɛlen bɛ k'a ladilan yaasa ka tuguli kɛ farafina muso kulu ni l'Amérique jamana baarakɛdaw n'a cakɛdaw ani a nafolobatigiw n'a banketigiw ni ɲɔgɔn cɛla la ɲinan tun y'a san 15 de ye kɛnɛ in bɛ sigi nka ɲinan ta latɛmɛna ni fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o ye kɛnɛ kura tigɛlen ye nin kulu nin fɛ yaasa muso minnu n'u bɛna kɛnɛ nin kɔnɔna la ni n'u ka fɛn baaralenw ye ka bɔ farafina n'u bɛ bila taabolo siraw kan yaasa k'u ka fɛn baarakɛlen ninnu o feereliw bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya minnu na o de hukumu kɔnɔna na an ye laginɛkaw ka délégation sɔrɔ yen nɔ n'a a ɲɛmɔgɔya tun bɛ madame Diop Fatumata Kɛmɔ Tarawele bolo ani a jɛɲɔgɔn wɛrɛw an ye ɲininkali tɛŋunen kɛ u la an ka u lamɛn. Ne tɔgɔ Fatumata Kɛmɔ Tarawele, coordinatrice Africa Femme Performante Guinée. San mois de mars la an na présidente a bɛ muso lu wele muso bɛ bɔ pays caman Congo, Kenya, Burundi, la Guinée ka na k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn ma dɛmɛ pour que muso fana ye autonomisation sɔrɔ pour que l'autonomisation de la femme soit une réalité. Comme ndi muso k'a fɔ n y'a mɛn kan an bara na ka sabu ɲuman dolu sɔrɔ dolu bara tulu dolu commandé an fɛ donc an dun mɛn ni baara la sanso la an b'an kɔsɛ sisan o denw ɲini an bara textile sɔrɔ concours le kɛra Laginɛ ka textile sɔrɔ Congo ka miel sɔrɔ mais néanmoins commande b'a kɛ Congo kelen tɛ se ka miel di donc Laginɛ k'ale fana y'ale préparé la ka miel baara k'a baara a ɲ'a yɛrɛgɛrɛ ma c'est tulu fana o yan c'est tulu fana a ye Laginɛ a ɲuman ye wala kankaliba le ten ni ye Afrique yɔrɔ bɛɛ mais Laginɛ kankaliba o fana ɲɔgɔn tɛ c'est tulu le don nin fana di donc produit caman n'an bolo. Ne tɔgɔ le Tɔrɔnba Wulala n bɔ ne Laginɛ le an nani dekuru min kama yan dekuru tɔgɔ le ko AFP Africa Femme Performante san o san an bɛ na ka na an na marchandise lo n y'a yira ka ɲɔgɔn na Afrique jamana siaman de musolu bolo don ni ɲɔgɔn bolo pour que an ye julaya la sabati an ni ɲɔgɔn tɛ an ni ɲɔgɔn na marchandise jamana bɛɛ bɛ ne ka marchandise de. Ok, ene ke ala Kenya kala sanya salo ko moba ataka damu kelena ibatoro ya sisora ala ka fo ka bo finke la ka kete c'est tout kana wonya wonyale amba asa musulma parce que musuliye ambara yala tena mais était c'est la wori sorola était c'est la majirala anda san wol bolo parce que ambele chaîne keleni ambara anye barala anyon fere el bala dam andel dala Kenya nyumala Canada amba amba client lu soroya andwal fali to ambara marché soro el disi aksiaman bakela parce que ba ye mo ye dirali kela ye to no le sorala ni ma to no sorete dirali kela. Ayiwa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré la. Senantolanta kunda farafina gun kan jamana segi minnu bena u ni yɔrɔ ta CAN U23 ɲɔgɔndanba kɛnɛ kan Maroc kaw fɛ olu dɔnna u dantigɛlen filɛ Maroc jatigi Egypte ni CAN U23 tɛmɛnen jɔnjɔn b'ale bolo Congo, Ghana, Gabon, Guinée, Mali ani Niger. Mali bɛ se ka jate wanew fɛ kɛnɛ in kan min bɛna daminɛ a tɛna mɛn ɲɔgɔndan yɛrɛ bɛ daminɛ juin kalo nata tile 24 ka kuncɛ juillet kalo nata tile 8 san 2023 in na kɛnɛ kan CAN U23 ye farafina gun sirantolanta ɲɔgɔndanba ye min bɛ sirantolantanaw kofɔ denmisɛnninw minnu si ma tɛmɛ san 23 kan a ta ko 4nan de bɛna daminɛ Marokokaw fɛ sɛbɛntiya ɲɔgɔndan bɛ daminɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ san 2024 san wɛrɛ janvier kalo tile 13 n'o ye ɲɛbila ɲɔgɔndanw ye kamasɔrɔ éliminatoire ɲɔgɔndanw ma kuncɛ n'o ye ɲɛbila ɲɔgɔndanw ye jamana dɔw kɔni qualifiera ka ban jamana 6 do ka fara Côte d'Ivoire kan n'o ye jatigi ye Sénégal b'o jamanaw na Tunisie, Burkina Faso, Afrique du Sud, Algérie ani Maroc VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ
Siaka Traoré kala sigi mina dan sigi an ka bi jamukan na an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni jamukan bila bɛnna balimakɛ Sɛk Cero fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun bɛ Cornelius Turner bolo ni jamukan lasera ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce ani barakan bɛɛ siɲɛ wɛrɛ la